Aw ni yakuma bi an bɛna sunbala lafidi de kɛ. Ni ni mana sunbala lafidi ka di ne ye dɛ. Wa a ka dɔn k'a fɔ ko Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ. Kunnafoniw 37 3 0 1 0 ani falaki. A ye wele kɛ. An ka da sigilen ta kan, an ka aubergine kolen jɛlen pasi, i t'a fara bɛɛ bɔ a la dɛ, nka i bɛ fara dɔ bɔ a la. O n'an ka gan, an bɛna kɛ da kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na ji dɔɔni k'a la. An bɛna olu de balabalali dabɔ sa. An t'a ji caya dɛ, sabula ji dɔ bɛ bɔ a yɛrɛ la. Nakɔnafɛn don. An bɛ tomati kelen fara a kan. An ka kan na n'an b'a fɔ tomati ma ko danni. An bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la, i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ barama buga da la u ka balabala miniti damadɔ. Miniti damadɔ selen filɛ nin ye, a bɛɛ balabala la wa a bɛɛ magayara. An b'a ta sisan k'a bila kɛrɛfɛla la. N'a sɔrɔla gɔyɔ b'i bolo, i bɛ se ka gɔyɔ dɔ k'a la, baasi tɛ. An b'an ka gan susu a damana ka kɔgɔ dɔɔni fara ale kan. Tomati ni aubergine ninnu, an b'olu si ɲɔgɔn na walima an b'a susu. An bɛ da wɛrɛ sigi ta kan ka tentulu kɛ o la. Ni tentulu bilenna waati min na, i bɛ tentulu ko in kɛ k'a bɛn i sago ma. An bɛ sɔrɔ ka jaba, i bɛ jabako in kɛ k'a bɛn i sago ma. An bɛna jaba de yiranni dabɔ sa o tentulu in na. Maa dɔw bɛ to ka ɲininkali kɛ, n'a sɔrɔla tentulu sɔrɔ man di olu fɛ, olu b'a kɛ cogo di? A bɛ se k'a kɛ aw ka tulu dunda la, baasi den kelen t'a la, nka a yɛrɛ kɔni b'a dɔn n'a fɔra sunbala lafidi kɔni, bɛɛ hakili bɛ taa tentulu la dɛ. Miniti damadɔ an ka jaba yiranna fo k'a ɲɛ. An b'an ka jaba bɔ k'a bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka na sogo kɛ tentulu in na tuguni, ka na sogo de yiran fɔlɔ. An b'an ka sogo tigɛ k'a misɛnya yɛrɛ de, walima n'a sɔrɔla a sinen b'i bolo, baasi den kelen t'a la. An bɛna ale de yiran fɔlɔ. An ka sogo yirannen ɲuman, an ka aubergine a susulen nugulen walima a sinen nugulen, an bɛna o k'a la. A k'a dɔn k'a fɔ ko aubergine an ye ani tomati, an y'olu de balabala ɲɔgɔn fɛ, wa an y'olu de susu ɲɔgɔn fɛ walima k'a si ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka n'a kɛ da la. O ɲɛnabɔlen an fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na sunbala lafiri firi a la sa. Sɛnɛfɔw bi yan wa, a bɛ sunbala ko in kɛ k'a bɛn aw yɛrɛ sago ma. Ayiwa, miyankaw ko ko sɛnɛfɔw tɔgɔ kana na fɔ olu kɔ dɛ, miyankaw fana bi yan wa. Aw bɛɛ folen don Zarafa ka da kɔnɔ. An bɛ forontobanni damadɔ fili a la. An bɛ sardine boîte kelen k'a la, o ye k'a nɔgɔya de. Ɲɔgɔn dɛ, ni bozow bi yan, a ye jɛgɛ balabala k'a k'a la cogoya min y'aw ja. Ne de nin sago b'u ka da la. O tɛmɛnen, an bɛ sɔrɔ ka na marinade binkɛnɛ k'a la sa. Marinade binkɛnɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi, poivron, persil, layi, o susulen ɲuman, an bɛ n'o k'a la sa. O tɛmɛnen, an bɛ sɔrɔ ka nafɛn mugu lajɛ k'o k'a la. N'a sɔrɔla poivre mugu dɔrɔn de b'i bolo, i b'o k'a la, nka n'a sɔrɔla nafɛn mugu wɛrɛw b'i bolo k'olu ka di i ye, i bɛ se ka olu fara a kan. An bɛ sɔrɔ k'a datugu sa, a ka tobi miniti damadɔ, nka i tɛ tasuma caya a kɔrɔ dɛ. Miniti damadɔ selen, an bɛna jababulu tigɛ k'o kɛ a sanfɛla la. N'a sɔrɔla jababulu t'i bolo, i bɛ se ka jaba kɛnɛ yɛrɛ tigɛ tigɛ dɔɔni dɔrɔn k'o ni fili a ɲɛfɛ. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka barama jɛngɛ a da la miniti damadɔ, waasa ani n ka faga la dɔɔni, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jababulu kɔ. Baara ɲɛnabɔlen filɛ nin ye, an ka kini fana sera koyi. An ka kini sanfɛla la, an b'an ka na in kɛ kini camancɛ la. Na kɛlen kini camancɛ la, an bɛ sɔrɔ k'an ka gan susulen ɲuman ɲɔgɔn na, an b'o nin k'a kɛrɛ la ka jaba dɔɔni kɛ o sanfɛla la ka sɔrɔ ka nemurukumuni k'a la. Ni foronto mugunin b'i bolo, i b'o nin k'a la. Aw bisimila.